ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la saraka jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بي على تنوكا بركة كسالي كيدو لا صن حرما كانوي على كراباي كسي أني نما بي أكا أنا سمغو بلا جلي أني ما ما دي يوتو نغنيا فكتا جودون سي على كانين أو بي أو جماكولو سنو ما يفي an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛna min yira aw la o de ye ɲina ashura su min ɲɛnamayara ka bɛn juin kalo ale tile 25 ma san 2026 min kɛnɛ bɛ labɛn jamiyatul ansardin international fadi fɛ ka kɛ ni ɲinanta ye ala sɔnna ma baara kun fɔlɔw kɛra an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den fɛ a seyidi sharif aliyu usman haidara yanni karamɔgɔ ka kɛnɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan ala sɔnna ma badara a kelen ko ka kɛnɛ sɔrɔ a kɛra nisɔndiya ko ba ye bisimilaliw kɛlen kɔ an ka ɲɛmɔgɔ minnu kun bɛ yen olu ye kuma ta u ye dakuruɲɛ 2 min lase yanni an karamɔgɔ seyid ali usman haidara ale ka kuma ta an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ola an bɛ ala tando k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn ka nɛɛma ni kisi ɲini ala fɛ ka kan kutigi Mohamed kan a n'a sodengew a n'a ka sahaaba ɲumanw. N'an bɔra yen an b'an karamɔgɔ fo a seydi sherif usman madani haidara ala k'a kɔlɔsi ala k'a latanga n'an bɔra yen an bɛ sherifula duba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ lɔnba su la bi min ye ashura su ye an y'o kalifa masa ma masa min tɛ kalifa ma tiɲɛ ala ka duba nin lakɔlɔsi ala k'a latanga an yɛrɛ m'o ye kalandenw ye ala y'an kɛ kalanden ɲumanw ye ala y'an kɛ o nɔfɛ tugubaga ɲumanw ye ka bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo fédération ansardine international tɔgɔ la ka ɲini ala fɛ duwawu min mana kɛ su in na an karamɔgɔ fɛ ala ka duwawu nu jaabi an bɛɛ lajɛlen ma an yɛrɛ mun ye kalandenw ye an yɛrɛ mina duwawu min kɛ o ye an b'a ɲini ala fɛ duwawu nu ala ka bɛɛ jaabi mɔgɔ mɔgɔ ye kɛnɛ nin sɔrɔ bi su in na ani min ma kɛnɛ sɔrɔ bi su in na ansaru la ala k'an sɔn hɛrɛ caman na hɛrɛ o hɛrɛ bɛ nin san na san kura min bɛna bɔ min bɔra ala ka o hɛrɛ kɛ an ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ nin san nin kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma san caman bɛ ala bolo ala k'o di an ma an kɛnɛ ka kɛ an karamɔgɔ fɛ bamakɔ yan o la kuma jan tɛ yen ka bɔ k'an karamɔgɔ fo tuguni ale min ye lɔnbasiw yira an na silamɛya subaw a seydi sherif usman madani haidara ale le kɛra sababu ye k'o yira an na ka tila ka sherifuw ka su yira an na n'ala sɔnna o si tɛ tɛmɛ an kan donc an bɛ karamɔgɔ fo la ka barikada ka waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ansari tɔn ala k'a dɛmɛ ala k'a kɔrɔta layiru min bɛ an ni sherifuw cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ an ka se k'o dafa ala k'an kɛ kalanden ɲumanw ye ala ka su hɛrɛ d'an ma ala k'an ka bato kɛnɛw minɛ sɔli ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ nɔrɔmaba nin kunna n'i y'a ye an sela kɛnɛ kɔnɔ yan bi an fa ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye mali silamɛw dajuru samabaga ye n'o ye a seydi usman sherif madani haidara ye diɲɛ bi ka waso ni cɛba min ye ala ka dugukolo kɔ ka bi o de ye an karamɔgɔ a seydi usman sherif madani haidara ye u ka kalandenw ani a kanubagaw u ka ci ye anw sɔrɔ an ka jamiya tɔgɔ la n'o ye jamiyatu dini nasihatu lil wa'izina fi mali ye association min sigila ka wajulu bila fankelen fɛ n'o yɛrɛ wajulu o président d'honneur ye n'o ye a seydi usman sherif madani haidara ye
an b'ale ka baara la Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na. Ne nisɔndiyala bi ne wasala nin kɛnɛ kɔnɔ k'anw jɔ k'an kuma sirifuw ɲɛfɛ a ma nɔgɔ anw ma parce que ni tigi bi diinɛ la Ala ka dugukolo kɔ kan sirifuw de ye diinɛ tigi de ye sirifuw de ye kanu o de y'a to adamaden i bɛ taa i ka taasira sɔrɔ hali i ka arijinɛ kɔnɔ don n'i ma sirifuw kanu a la i dontɔ tɛ arijinɛ kɔnɔ abada o siga k'i bɔ bɛɛ lajɛlen na o de kama an bɛ waso ne jamana yɛrɛ bɛ waso ne Asedi Ismail Sherifu Madani Haidara de mais Jamiyatu Ansarudini aw kɛla misali de ye diɲɛ dugukolo kɔ kan mɔgɔ bɛ aw ladeli mɔgɔ ti ku aw la diɲɛ kɔnɔ abada a ye mɔgɔw kana k'u bila Ala ka diinɛ sira kan ni aw karamɔgɔ ye a ye diinɛ taabolo bɛɛ bonya a ye basigi dɔ jamana nin kɔnɔ Mali kɔnɔ yan aw de ye hɛrɛ ɲɛsin Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma Mali silamɛ bɛɛ ye o seere ye Mali taabolo bɛɛ ye o seere ye an ma taabolo bɔ taabolo la o sababu ye an karamɔgɔ ye n'o ye Asedi Ismail Sherifu Madani Haidara ye mais an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ n'o ye Badara ye Badara n b'a fo nin kɛnɛ kɔnɔ ka sirifula a n'a kɔrɔkɛ n'o ye an yɛrɛ karamɔgɔ ye n'o ye Sherifu Amadu Tijani Haidara ye an b'u bɛɛ fo ka sirifula bɛɛ fo ka Ansarudini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a dɔn dugawu min bɛ kɛ nin kɛnɛ kɔnɔ su na walahi dugawu kelen ti bi yan abada lezi anw yɛrɛ nisɔndiyara an wasala n bɛ bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn n b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ni tun ye an ka jamiya ka laseli ye. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seydi Ali Usman Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase yanni karamɔgɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. O la an bɛ Ala barikada ni nin donba in jirali ye an na ni ale Ala ka se ye k'a ɲini Ala fɛ nin kalo in bonya ko minnu bɛ Ala yarabi ama Ala k'a bɛɛ lajɛlen di ne ni aw ma an b'a ɲini Ala fɛ sankura in a hɛrɛw an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma a tɔɔrɔ Ala ka don an n'a cɛ yarabi ama an ka laɲiniw Ala k'u sabati Ala k'an kunna diya garijɛgɛ sanuma bi Ala bolo garijɛgɛ barikama Ala k'a di an bɛɛ ma an ka ɲinifɛnw lasɔrɔ hɛrɛ ma yarabi ama Ala k'o k'an ye an ka jamana ye nin sigiyɔrɔ in na an b'a kalifa Ala ma deko min bɛ a kɔnɔ ani min mana ye jamanaden fɛn o fɛn kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ wuli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ya ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ni tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen ban Ala kana ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔ Ala kana n'a ye an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ Ala kana ni hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Ala k'o k'a ka Ala bonya kama nin su in bonya kama an ka taabaa minnu ye an kɔ Ala ka nɛɛma la Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma Ala ka saya k'u ma lafiya ye an ka banabaatɔ Ala k'u lafiya an ka banabaatɔ Ala ka dekun bɔ u kan Ala ka tɔɔrɔ bɔ u kan Ala k'o k'a ka Ala bonya kama su in sigi bonya kama sallallahu rasul karim wala alhamdulillah an bɛ sigi ka setigi Ala de fo ka Ala barikada nin sigiyɔrɔ ye laada la an kɔrɔkɛ n'o ye Madani Haidara ye ale de bɛ deli ka sigi yan ka silamɛw bisimila dakuruɲɛ 2 min mana sɔrɔ a fɛ k'o lase Sherifu Usman Madani Haidara tɔgɔ la yanni kɛnɛtigi yɛrɛ ka kɛnɛ sɔrɔ Ala ka wele sera ale ma an bɛ tasibila kɛ a ye nin yɔrɔ in na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka lahara sɔn suma a ye min b'a ni Ala cɛ Ala k'o yafa min b'a ni jɔn cɛ Ala k'o ta ye Ala ka saya k'a ma lafiya ye o kɔfɛ an kɔrɔkɛ n'o ye Ahmed Tijani Haidara ye ale sigira a nɔ la nin su in a bɛ kɔn ka na silamɛw hakili lajigin yanni kɛnɛtigi ka yan sɔrɔ nka ɲina ale bɛ déplacement la an bɛ dugawu kɛ a taara mission min kama Ala ka a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la ka ɲuman segin ka n'an bɛɛ ɲuman sɔrɔ
kɔfɛ anw sigin bɛ yan bi olu nɔ la ka na foli lase silamɛw bɛɛ ma minnu y'u ka baaraw bila ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ka bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye an karamɔgɔ minnu ye yan sɔrɔ an ka buku ni dangelen bi yan ka taa se an ka karamɔgɔ caman ma u nana ka na fara an kan an bɛ u fo danti foli min na ani kɛnɛ sigibaa kelen kelen bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'an bɔra ye ka na anisaruw fo président international bi an fɛ yan n'o ye Sanogo ye k'a ni a ka tɔndenw bɛɛ fo danti foli min na o ka wuli ka jɔ la nin diinɛ in sabatili la ani Ayidara ni a ka denbaya dɛmɛli la nin diinɛ in jɔli sira kan a n'u yɛrɛw b'a la ka baaraba min kɛ silamɛya tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔsow jɔli la kalanyɔrɔw dayɛlɛli la ani ka taa se jolidenw ma ani baaraba minnu n'u bɛ k'a kɛ an bɛ u fo la danti foli min na ansaru asara bɛ Ala bolo an bɛ min ɲini Ala fɛ dɔrɔn o de ye se min ni aw yɛrɛw mako bɛ a la hali bi ka Ala ka diinɛ in jɔ Ala k'o se kɛ aw ye yarabi ma Ala k'o se di aw ma minnu fatura Ala ka hinɛw la kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli kɛrim o la so in na n y'a fɔ a ye an bɛ segin a kan fɛn yɛrɛ don min dɔɔnin kɔrɔ don nin kalo in a kan ka bɛn silamɛ san n'o ye silamɛw ka jate sira ye u ka san kalo fɔlɔ n'o ye muharamu ye an bɛ hakililajigi kɛ an y'o fɔ a ye an bɛ segin a kan calendrier n'a bɛ fɔ a ma san jateda a sigilen don sigiyɔrɔ damadamaniw na minnu ni o dɔ bɛ tali kɛ calendrier hijiriyɛni na n'o ye o jate bɛ kɛ ka bɛn kira ka hijira ma calendrier grégorien o bɛ tali kɛ Nabilayi Isa ka bangeli la alors o kumana ni calendrier ba fila min bɛ yen a ka ca la anw bɛ baara kɛ ni fila de n'o tɛ calendrier wɛrɛw fana bɛ yen min tɛ nin si ye barisabula olu ye kalo bila ka taa fo san kɛ fo kalo 13 ye nka an ti yan o fɔli la nka an bɛ yan dɔrɔn k'a fɔ aw ye nin ye silamɛ san anw ka jate kɔnɔna la n'o ye kira ka hijira ye nin ye o san kalo fɔlɔ ye o kɔrɔ ye silamɛw ka san yɛlɛmara an ka jate la o la setigi Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔna la ko le nombre de jours du mois auprès d'Allah est de 12 mois dans la prescription d'Allah des jours où il créa les cieux et la terre. 4 d'entre eux sont sacrés, telle est la religion droite. Durant ces mois, ne vous faites pas, alors ne vous cause pas de peine. Ni Ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ ko kumana min ale Ala subhanahu wa ta'ala ye danni kɛ ko jate da bi ale Ala subhanahu wa ta'ala bolo kalo 12 san kɔnɔna la waati min a ye sankolo ni dugukolo da kalo 12 de b'ale bolo nka o kalo 12 in kɔnɔna la ko a ye naani ta o la k'o kɛ kalo huruma kalo ye k'o kɛ kalo bonyataw ye k'o kɛ hali bi silamɛw bolo ka bɔ ni sita kalo ye o kɔrɔ ye ale Ala ye kaloba 4 bonya silamɛw kan k'o bonya silamɛw kan k'o hakili to la o kalo fɔlɔ o de bɛ bɛn muharam ma alhamdulillah an filɛ o muharam de kɔnɔna la o muharam in kaloba don an karamɔgɔ y'o fɔ an ye Seri Usman Madani Ayidara a ko nin kalo in kɔnɔna la hali jahiliya tile la ka sɔrɔ silamɛya tɛ yen nin kalo in ko bonyalen don mɔgɔw fɛ minnu tɛ silamɛ barisabula kɛlɛ kun balilen don nin kalo in kɔnɔ ka sɔrɔ silamɛya tɛ yen
kabi jahiliya tile la o kumana kalo in a kan ka bonya silamɛw fɛ janko silamɛya min nana ni bɛn ni keleya ye ka na bɛn ani keleya sabati o kumana ni jahiliya tile la ni nin kalo in kɔnɔ n'a fɔra kɛlɛkun ti k'a kɔnɔ o kumana silamɛw kan ka dɔ fara o kalo kɔnɔna bɛn kan o kan ka dɔ fara o kan silamɛya de nana kana diinɛ tɔ bɛɛ dafa ani kana adamadenya jogo ɲuman minnu bɛ yen i n'a fɔ kira b'a fɔ cogo min na innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq ko a nana jogoba minnu bɛ yen a balima kira minnu tɛmɛna ani ale bɛnna ni magangaw ye tile min kɔnɔna la jogo ɲuman min bɛ o la bɛn ni keleya sabatili la ani nin kalo ninnu bɔɲɔgɔnko bɛnɲɔgɔnya sabatili la ko a nana kana dafali kɛ n'o jogow de ye jango adamadenw bɛ se cogo min na ka kisi ɲɛnamaya in kɔnɔ ka laban tuguni ka lahara sɔrɔ ni jogo ɲuman ye o kumana silamɛw kan ka cɛsiriba kɛ ni bɛn ani keleya sabatili la u ka jamana ye an'u yɛrɛkun ye an'u ka lahara ye nin kalo in de kɔnɔ bonyako caman kɛra min kɛra silamɛya ma fayida ye ka sɔrɔ hali silamɛya kun tɛ yen i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na n'a bɛ fɔ a ma ko mamadu diinɛ kira o kira cira a bɛɛ cira ni silamɛya de ye appellation de y'u bɔ ɲɔgɔn na mais a bɛɛ ci kun ye kelen de ye ka na Alahu subahana wa taala kelebantiya sabati dugukolo sanfɛ ka laban tuguni ka jogo sabati jɔnw na kira fɛn o fɛn cira a bɛɛ cira ni nin ye o kumana a bɛɛ b'a kalama cogo min na nin kalo in de bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ka bɛn a tile 10 ma n'a bɛ fɔ a ma ko yom ashura ni o ye kalo tile 10 ye 10e jour n'o de ye ashura yɛrɛ ye ala jɛra n'a ye an ka kira Musa alayhi salatu wa salam ale sera Firawuna la o ye bonyakoba ye min kɛra anw ka nabi ɲumanw ye n'an ka kiraw ye alors o kumana min bɛ an bolo o de ye nin bonya minnu kɛra ka se ka ala barikada n'a ye o kumana nin ko ninnu bɛɛ mako dɔw de b'a la ani kun dɔw de b'a la ala ye se di Musa ma Firawuna ka bɛn nin don in ma kɔrɔta min bɛ o la ani bonya min b'o la silamɛw kan ka ala barikada ni o ye barisabula o ye anw ka diinɛ sabatili ye kabi anw ti nka alhamdulillah an bɛ Haut Conseil islamique fo ka bɛn ni nin kaloba in ye u ye journée de rassemblement national pour l'unité des musulmans o y'o min initié ni a journée bɔra ka kɛ sisan au Conseil islamique fɛ la semaine dernière an bɛ u fo u ye nɔba min bila Mali histoire la silamɛya kɔnɔna la u kan ka fɔ nin hakilila la Mali silamɛw n'an bɛnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o kan ala ma foyi ɲini muminɛw fɛ o a ko cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés et rappelez-vous les bienfaits de Dieu sur vous. ala ye mun ɲini silamɛw fɛ o de ye silamɛw ka bɛn ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ malgré que a ka faamu ni a ka taasiraw o bɛ ɲɔgɔn différer n'o de ye o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hakilina dɔw la mais hakilina générali n'o ye objectif fini ye a kan ka laban yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye n'o ye setigi Alahu subahana wa taala kelebantiya ye ni objectif défini walima objectif final o kan ka kɛ min ye o kan ka sabati ni min ye o de ye aw ka bɛn a n'a ka keleya ye n'o ye ala ka laɲini ye k'a fɔ a k'aw bolo di ɲɔgɔn ma a ka don da kelen fɛ a ka bɔ da kelen fɛ o de bɛ aw se nin laɲini yɛrɛ kɛnfɛseya ma parce que n'o ma sabati a bɛ ka fɛn min laɲini ala tɛ sɔn fiyewu k'a latigɛ aw ye o la Haut Conseil ye hakilina minnu ta
a ye recommandation minnu ta ani a ye laɲini minnu kɛ Mali silamɛw fɛ an bɛ u fo u ka hakilina ɲuman na ka tila tuguni k'a ɲini ni hakilina ninnu labaarali o ka kɛ anw bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛn ye wa o ka kɛ anw bɛɛ ka kɛfɛn ye jango silamɛ min bɛ Mali kɔnɔ a kunu bɛn ni keleya min kun bɛ yen o ka se ka sabati fo ka taa se don min ma ni yɛrɛ ye k'o jateminɛ k'a lajɛ silamɛw man kan tɛ ka fara dans aucun plan ni silamɛya ko don e y'a faamuya k'i bolo minɛ nin y'a faamuya k'a bolo jigi mais nin si tɛ problème ye min y'a bolo minɛ adamaden de don min y'a bolo jigi adamaden de don u ka faamu y'o bɔ ɲɔgɔn na ni o de ye ko ne y'a faamuya n kan k'an bolo minɛ ne y'a faamuya n kan k'an bolo jigi o tuma na nin bɛɛ ko k'u y'o ta kala sɛbɛnfɛnw de la o tuma na sɛbɛnfɛn man kan tɛ ka kɛ aw farali ye jango sɛbɛnfɛn belebele min bɛ yen n'o ye kuranɛ ye silamɛw ka ɲɛsinfan fɔlɔ Ala subhanahu wa ta'ala ye min fɔ an ye o de ye nin ye l'unité des musulmans silamɛw ka kelen ɲɔgɔnya silamɛw ka bolo di ɲɔgɔn ma silamɛw ka kɛ kelen ye o de Ala ye min ɲini anw fɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka Ala barika da n'a ka nɛɛmaw ye mais ni anw ma se ka kɛ kelen ye anw ma se k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw sɔnna ka balimayaw fara anw sɔnna k'an ka jɛɲɔgɔnyaw fara k'o sababu kɛ taasira ko ye anw bɛna se ka Ala barika da waati jumɛn na o la an bɛ o conseil fo o ka nin hakilina ɲuman tali la o sera ka min ta o ka jamana ye alors an b'o fo la danti foli min na n'an bɔra yen k'an sɛnsɛn ka don an sigi kun kɔnɔna la ni o ye Ashura ye an y'a daminɛ o fɔ a ye Ala ye kusamandiya min kɛ silamɛya ye a ye bonya min kɛ bonya wɛrɛw caman bɛ yen minnu rapportera min ni silamɛya y'a sɔrɔ ka bɛn Ashura don ma o ka ca mais an b'an yɛrɛ tasi k'an yɛrɛ hakili lajigi k'an dusukun segi k'o kami silamɛya tɔgɔ la balawu min fɛnɛ ye silamɛya sɔrɔ ka bɛn ni nin don in ye n'o ye Ashura don ye an ka seyidi shuhada ye n'o ye Imam Useyini ye setigi Ala jɛra n'a ye k'ale fatu ka bɛn nin kalo in tile 10 de ma o fɛnɛ kɛra lajarabi ye an bolo min bonyana kosɛbɛ silamɛ caman fatura nɔfɛ baara gɛlɛyara silamɛya laɲini kɛbaw fɛ ni o y'a fanga ɲininaw ye an mako tɛ histoire in bɛɛ la an mako bɛ k'a fɔ ye silamɛya ye dusukasi min sɔrɔ a tɛ bɔ silamɛya ka histoire la fo ka dugukolo meleke Imam Hussein baara gɛlɛyara a bolo a sigiyɔrɔ la Kufakaw ye wele bila a ma a ka taa Kufa a taatɔla yen u ka layidu kɔnɔna la janfanciw taara ka taa kunbɛn taara ka taa encercler tile hakɛ min kɛra ka sɔrɔ ji ma sɔrɔ histoire ma ɲina nin si kɔ histoire ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ la o tumana fo ka taa se Imam Hussein ka fagali ma Kerbala alors o tumana ni histoire in a kan ka to silamɛya kɔnɔ ka silamɛw hakili lajigi u ye dekun min sɔrɔ ka bɛn nin su fɛnɛ ma ni nin donba ye n'o ye Ashura ye k'an yɛrɛ tasi k'a fɔ ko a ma kɛ anw ɲɛna ni a kun kɛra anw ɲɛna silamɛ minnu farala Imam Hussein ka nin don ka jɔ n'u joli bɔnna o kun bɛ n'a sɔrɔla an yɛrɛw fɛnɛ ta bɔnna o cogo kelen na mana alhamdulillah an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara o ko a ye kɛnɛ sɔrɔ nin sanga in de la an fana karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ ani an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba a Seyid Sherif Usman Madani Aidara ale ye kɛnɛ sɔrɔ o kɛra nisɔndiyakoba ye i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya minnu na Ala sɔnna ma sigiyɔrɔw lasɔrɔlen a bɛ sɔrɔ ka kuma ta dakuruɲɛ 2 min sɔrɔla a fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada a fɛ Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أمبي ألفو ka ala barkada ka ala wale ɲuman ka an ka foli segi an ka kiraba ma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli ale kan ka sɔli a sodunge sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan o kɔfɛ ka an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u ka baaraw bila ka bɔ yɔrɔ janw ni yɔrɔ suruw na ka na nin kɛnɛ in kan n'o ye asura kɛnɛ ye n'o ye silamɛw ka sanyɛlɛmɛ kalo jɔlen ye an bɛ o de la nin waati in na nin waati in ka kan ka dɔn an fɛ an kan k'an janto nin waati in na waati do a ka bon a mɛnna bi ko tɛ yomul ashur silamɛya y'o de bonya n'o tɛ kira cira kisi ni nɛɛma b'a ma k'a sɔrɔ nin kalo in ka bon bolisɔnnaw bolo u b'a bonya u tɛ kɛlɛ k'a kɔnɔ a fɔlen don hali mɔgɔ min y'i fa faga n'i fɛrɛla ma nin kalo in na i b'a to yen kalo in bonya kama o ye kafiriw de ye o tɛ silamɛya ye dɛ kafiriya mana an bi o waati de la bi ka aw fo a bɛ fɔ nin de ma ko jɔ minɛ komi a b'a dɔn an ka farafinkan na khasatan bamanankan na u b'a wele ko jɔ minɛ kalo alors o jɔ minɛ kalo in k'a sɔrɔ silamɛya ma kɛ tan an yɛrɛ denmisɛnnin ma nin don in bonyanen don a kun bɛ kɛ ɲɛnajɛ de ye dununw bɛ fɔ denmisɛnninw bɛ yɛlɛ fali kan ka fali boli a su fɛ ni dugu tilala ka se hakɛ dɔ la dugu minnu bɛ bada juru fɛ i n'a fɔ dugu minnu ka surun badaw la bɛɛ bɛ jigin ka t'i ko baji la ko ji kura nana ko a bɛ banaw kɛnɛya ko a bɛ taa ni tɔɔrɔ caman ye mana toujours pour que a k'a dɔn an bɛ don min na a bonyana kafiriw bolo ka kɔn kira nali ɲɛ sallallahu alaihi wasallam an bɛ ka kuma an filɛ waati min na ko le 25 6e mois 2026 n'a fɔcogo ɲɛnen don kumana an b'a ɲini ala fɛ ala min ye ne ni aw sigi nin kɛnɛ in kan ala ka hɛrɛ k'an ye minnu ma yan sɔrɔ dɔruraw kama an bɛ dugawu k'a bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye si kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o d'an ma nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'an ka jamana ye an bɛ dugawu kɛ mali ye faso fosi t'an bolo yan kɔ ayi n'i taara Amérique n y'a f'i ye ka kɔrɔ Américains k'i ta k'i kɛ yen président ye i y'a dɔn a fɔra k'olu de fanga ka bon diɲɛ bɛɛ ta ye bi n'olu y'i k'u ka président ye i ye bonyaba sɔrɔ dɛ nka n bɛ fɛ ka min f'u ye a bɛ fɔ ko maliyɛn don ko nka a kɛra yan président ye kumana mɔgɔ faso n'o dɔgɔyara i bolo dɔrɔn i ni ala tɛ bilen a oui a y'a janto faso la dɛ
an ma sugandi o tiɲɛ ne m'a fɔ ala ye ko n kɛ maliyɛn ye ayi non n m'a fɔ a ye Allahu akbar Aïdara a ye n k'a ye siga t'o la ala ni ce ɔn kumana ala i y'anw kɛ maliyɛnw de ye ɔhɔ an y'an faso kalifa e ala m'a kɔlɔsi ami ami ala sɔn ala mali kɔlɔsi ami ami nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ ɔhɔ an balima minnu bɛ dekun na namu minnu wulila ka b'u sigiyɔrɔw la ɔhɔ an b'a ɲini ala fɛ namu ala k'u lafiya ami ami dekunba fɛn o fɛn kan ɔhɔ anw ɲɛ t'u la dɛ nka ala ɲɛ b'u la tiɲɛ ala k'u ka gɛlɛya wuli ami ami ala k'u ka gɛlɛya wuli an faso ala k'a kɔlɔsi ami ami ala k'a kisi ami ami ala k'a don a ni taɲinina jugu bɛɛ cɛ ami ami ala sɔn ala k'an faso k'an ta ye ami ami nin sanga in de la laadala an karamɔgɔ ka nin kɛnɛba ninnu a bɛ faamaw ka sama d'u ma bilasirali min n'a b'u nafa diɲɛso sigi la k'u ka fanga ɲɛ u bolo k'u kisi ka bɔ hakɛko bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnamaya kɔnɔna na manifin hakɛ an karamɔgɔ se Sheikh Usman Madani Haidara a k'aw dakuru ɲɛ fila an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ faamaw ka foli kɛ k'u ka kado di tiɲɛ o bɛ kɛ kado wɛrɛ tɛ yen ala ye min d'u ma kɔ Allahu akbar o don siga faama ɔhɔ ala ye mara di aw minnu ma n'a fɔra faama mɔgɔw hakili bɛ jigin perezanw de la ɔhɔ non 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 perezan kelen tɛ faama ye ayi au contraire dɔw bɛ fanga yɛrɛ jabɔ ɔhɔ ka tɛmɛ perezan yɛrɛ kan tiɲɛ siga t'a la Aïdara n'an ko faama dɔrɔn a bɛɛ de ko don Allahu akbar tout Allahu akbar an yɛrɛ b'a la tiɲɛ n y'o f'i ye ka kɔrɔ n'an ko fanga dɔrɔn an yɛrɛ b'a la tiɲɛ siga t'a la i ka fanga ma kɛ dɔwɛrɛ ye ɔhɔ i denw ni musow ɔhɔ i ka kalandenw ɔhɔ olu ka faama y'i ye tiɲɛ siga t'a la lahara i b'i ɲininka o la wa i b'i juger ala fɛ diɲɛ na yan ɔhɔ o kama Allahu akbar n'i ye maa kelen tɔɲɔ o la ala t'a to i la ayi Allahu akbar Aïdara ah non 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 fanga ko t'o la o ayi firawunɛ fanga bonyana fɔ a ko a ye ala ye Allahu akbar a bɛ mini siga o bɛ ala bolo alors Allahu akbar mali faamaw anw m'a fɔ aw ka kɛ silamɛ ye n'a ye silamɛ ye a banna n'a t'o ye anw m'a fɔ a ka k'o ye ayi Allahu akbar Aïdara an m'a fɔ a ka seli ayi an m'a fɔ a ka sun ayi non Kulibali an bɛ silamɛya kado de d'a ma ko faama kɛ laadiri ye ɔhɔ i bɛ minnu kunna i mana ala ɲinɛ ma ayi Allahu akbar ah non i mana ala ɲinɛ ma dɛ ayi o ma kɛ Allahu akbar i bɛ minnu kunna i bɛna don min na ala b'a kalama tiɲɛ ni ala ka diɲɛ ye a kɛra tiɲɛ o tuma na ala ka jɔnw ɔhɔ a y'u kɔlɔsi Allahu akbar a bani a ye ala ka jɔnw kɔlɔsi a kana mɔgɔ tɔɲɔ siga yi ah non ala wele ye tiɲɛ ye ɔhɔ doma dɔw ka da ye tiɲɛ ye mɔri dɔw ka sɛbɛn ye tiɲɛ ye tiɲɛ nka min bɛ s'a bɛɛ la ɔhɔ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ o b'a bɛɛ bara ci k'a fili dingɛ kɔnɔ siga yi mɔri sɛbɛn tɛ se ka jɔ ye ɔhɔ doma daga tɛ se ka jɔ ye nka kilisi ka di tɛ yen ayi o tɛ yen Allahu akbar Aïdara ah non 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 Allahu akbar lahara n bɛ jɔ ala ɲɛ kɔrɔ ɔhɔ faamaw ɔhɔ a ka fanga kɔnɔ a y'a jija namu a kana mɔgɔ tɔɲɔ Allahu akbar i y'a fɔ a ye mɔgɔw ka hakɛ d'u ma a dafalen Allahu akbar hali n'i ko ala tɛ yen i b'i ka fanga kɛ hɛrɛ la a kana mɔgɔ tɔɲɔ Allahu akbar ni mɔgɔ tɔɲɔ n'a ɲɛna a y'a sama ka bɔ a la a k'a ka hakɛ d'a ma ala b'aw dɛmɛ diɲɛ na yan Allahu akbar Aïdara siga a ti kɔrɔbɔ dɛ ayi o ye kɔrɔbɔbali maa o maa diɲɛ na namu ala ye fɛn minnu mara d'i ma n'i hakili tor'u la ɔhɔ i m'u tɔɲɔ ɔhɔ o mana kɛ baara sira o sira ye ala b'i dɛmɛ o na ala b'i wasa o la tiɲɛ siga t'a la a kana sɔn tɔɲɔli ka kɛ aw bolo Allahu akbar a kana sɔn dɔ ka bere ta tajuru sara bere kama aw bolo ɔhɔ Allahu akbar min bɛ fara a kan a ye mɔgɔw lamɛn Allahu akbar Aïdara n b'a fɔ n bɛ segin a kan siga kan siga a ye mɔgɔw lamɛn Allahu akbar
ani mɔgɔw ka kuma ni min bɛ se ka ta a y'o ta ni min tɛ se ka ta a y'o bila a ye mɔgɔw lamɛn an bi jamana kalifa Ala ma k'a ɲini Ala fɛ a yɛrɛ ko min n'o ye laadiriya ni faso lafiyali ye Ala k'o sira ɲuman bila aw kɔrɔ Ala k'a ɲɛ aw bolo Ala ka Mali lafiya Ala ka Mali lafiya an ka kɛrɛfɛ jamanaw Ala k'a bɛɛ lafiya Afrique Ala ka Afrique bɛɛ lafiya n'i ye ŋaniya ɲuman siri n'i yɛrɛ ye i b'a siri ni maa wɛrɛ ye an ka kira ni Ala y'an deko la mɔgɔ yɛrɛ kelen tɛ dɛ maa wɛrɛ ta fari ta ka Ala b'i ka dugawu jaabi teliya faamaw ne b'aw bila yan ne yɛrɛ b'a la mara b'an bɛɛ bolo maraw de tɛ kelen ye ni sanga in de la karamɔgɔ sɔrɔla ka bonyamasegin foli ta k'a ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw mun sɔnna k'u tɛgɛ bɔ a nɔfɛ u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali silamɛw bɛn k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ka tila ka walawalali kɛ nin baara min filɛ nin ye a laɲini ye fɛn min ye mɔgɔw ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la dakuruɲɛ fila min fɔr'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ nin kɛnɛ in kan nin donba su in na Asura su in na an b'an ka foli lase Mali silamɛ ɲuman bɛɛ ma an b'u fo ka ta sunamɔgɔ la ka taa sufiya la ka taa siya la silamɛ fan o fan n'o bɛ nin jamana in kɔnɔ an ka foli bɛ a bɛɛ ye u sara bɛ Ala bolo an ka nin baara in k'a fɔ silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an y'a ɲɛsin danbetigi fɛn o fɛn na a bɛɛ y'a minɛ n'a bolo fila ye an ma se maa si ma fo y'a yira ko an kɔrɔtɔlen kun don u sara bɛ Ala bolo nka ko o ko a cɛw bɛ yen n bɛ fɛ i k'o faamu ko o ko a cɛw bɛ yen an ye nin baara in daminɛ an sera sunamɔgɔw ma an sera mɔgɔ wɛrɛw ma nka bɛɛ ye ko in ta u sɛbɛ la u sara bɛ Ala bolo minnu ye min kɛ ji jukɔrɔ minnu ye min kɛ kɛnɛ kan a ma kɛ Ala ɲinɛ ma dɛ Ala ɲɛ b'a bɛɛ la wa Ala de b'a bɛɛ sara fana cɛw jɔra surakaw y'o de fɔ wa hali yurtaja lil amri illa rijalihi wa hali ya'ti bi sawbil muzni illa sahaibu ko mun bɛ jigin ni kobaw ye fo a cɛw ni koba bɛna kɛ fo a cɛw de ka ye ni sanji jiginna foyi t'o la kabanɔgɔ kɔ i bɛ kabanɔgɔ de lajɛ a bɛ bɔ yen de sanji bɛ bɔ kabanɔgɔ de la an bɛ an karamɔgɔw fo u ye baara caman kɛ nin na u sara bɛ Ala bolo mais baara in kɔrɔ tɛ parce que an bɛ fɛ an kan k'o walawala silamɛw u k'a faamu silamɛw ka bɛn kɔrɔ tɛ ko dɔ bɛna dɔ ta kɛ la bɛn kɔrɔ de ye e min ko ye sunamɔgɔ ye e tɛna foyi fɔ sufuw tɛ min dɔ diinɛ na o tɛ yen sufi e tɛna foyi fɔ diɲɛ kɔnɔ ni o ye diinɛ hakika kɔni ye ko sunamɔgɔw t'o dɔn o tɛ yen tasayu'u siya tɛna foyi fɔ diinɛ na ni diinɛ tiɲɛ don ni suna ni tasawufu t'o dɔn o tɛ yen fɛn kelen dama de don mais bɛɛ n'i ka faamu fara yɔrɔw bɛɛ b'i ta kan bɛɛ bɛ sa i ta kan dɔ tɛna don dɔ ta la
mais ko sunamɔgɔ n'i bɛ kuma i ka suna fɔ ala kama i k'a walawala ala kama i ka dan ala ta la n'o kɛra bilahi maa si tɛ dimi i kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn nin ye taabolo ye sufi ne b'i ka sufiya kuma fɔ a fɔ ala kama a fɔ kira kama a fɔ silamɛya sira kan i yɛrɛ ta kana y'a la hasidiya ni dusukunjuguya la n'o kɛra i bɛ min fɔ a ti maa si tɔɔrɔ hali ni mɔgɔ min ɲɛna i fililen don o b'a fɔ ninnu tununnen don mais a t'u tɔɔrɔ sabu i ma yɛlɛ o kan nin de bɛ yen komi an yɛrɛ ka bamanankan na an b'a fɔ don o don n'i ko mɔgɔ ma i fa ka kɛnɛ a b'a fɔ tɔɔrɔ t'a la mais n'i ko i ba cɛ ka kɛnɛ a bɛɛ ye kuma kelen ye mais kelen b'a tɔɔrɔ nin de ɲinina silamɛ bɛɛ fɛ jango wajulikɛla bɛɛ fɛ jango juma kutuba kalana bɛɛ fɛ an kana misiri minibariw kɛ an ka hasidiya bɔrɔ ye i kɛra sunamɔgɔ ye i kɛra sufiya ye i kɛra siya ye kuma mɔgɔw tulo b'i kumakan na fɛn o fɛn bɛ fɔ ala kama bɛɛ b'a faamu mais fɛn o fɛn tɛ ala ko ye ko ko wɛrɛ b'a la mɔgɔw b'a faamu kumana an ye nin de ɲini pour que an ka jamana minnu bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ a la a kɛra fan fɛn o fɛn ye danga sigi olu la a kuma na o ɲɔɲɛ de kɛra ni silamɛ bɛɛ bɔra so fara ka kɛnɛmana bɛɛ fa bɛɛ sara bɛ ala bolo kumana an karamɔgɔw minnu k'u bɛ wajuli kɛ minnu bɛ juma kutubaw kɛ a sɛbɛla mɔgɔ bɛɛ bɛnna kelen kan ka tila k'u bolo nɔ bila papiye la k'a di faamaw ma kumana sisan a ko bɛ fanga bolo foyi ma bɔ diinɛ na i ka seli kɛ i ka sun kɛ i ka jaga kɛ hiji kɛ mais ko i bɛ taabolo min na o sɛbɛ kɔrɔ kɛ mais maa wɛrɛ to yen nin ye ko gɛlɛn i ta kɛ maa wɛrɛ to yen an ka kira y'a kɛ kira ye kiraya kɛ sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ lase ala nana dɛmɛ fanga sɔrɔ ani yahudiyaw bɛ ɲɔgɔn bolo ani yahudiyaw ka kɛlɛ kɛra mun ye kira kisi nɛɛma b'a ma kuranɛ jiginna ale de kan mais u ye mɔgɔ dɔ faga o nisɔngɔ kun kan ka sara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o sekun tɛ kira ye kira de wulila ka taa yahudiya kafiriw fɛ yen k'u ka ɲɔgɔn dɛmɛ nisɔngɔ in sara cogo la an ka foyi dogolen tɛ nin ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ n y'a f'i ye yan kerecɛnkɛ ye muso dagabana labɛn k'a di kira ma ko nin ye n ka kado ye kerecɛn don kerecɛn ɲɛmɔgɔ ka wusulaw d'a kan a ye muso fila de di kira ma sallallahu alaihi wasallam ka wusula ɲumanw d'a kan ka yɛlɛngafɛ dɔw ko bakali fali de kun don k'a labɛn labɛn cogo la arabu yɛrɛw tɛ min dɔn parce que o don olu bɛ magandaw ɲɛ kojugu civilisation na a nana di kira ma kira y'a accepté k'a minɛ ka foli k'u ye ka muso in kelen ta fo ka den kelen sɔrɔ o muso in fɛ o den de tun ye Ibrahim kira ye kerecɛn muso minɛ ka kado minɛ k'a k'a muso ye fo ka den kelen sɔrɔ a fɛ kerecɛn de y'a d'a ma kira taara don min na Taif
ni tɔyifukaw ye fatɔ ni nalomaw bɔ ka gabakuru kɛ ka kira kɛru fɔ k'a jogi kira y'i dogo dɔ ka jardin a taara a yɛrɛ dogo ye kerecɛnkɛ dɔ de nana a nɔfɛ ye a sɛgɛnnen kɔngɔtɔ ka na pɔmu d'a ma kira ye pɔmu minɛ ka cɛ filɛ a ko nasarani a ko kerecɛn dɔ wa a ko non o t'i kan i bɛ yɔrɔ min na yan yɔrɔ man ɲi i labɛn i k'i yan bila joona ɲɔ tɛ u bɛ se k'i sɔrɔ yan un chrétien anw ka kira kira y'a ka pomu minɛ k'a dun a ye sira jira kira la a bɛ se k'i dogo ka bɔ min fɛ pour que kafiriw kana n'a sɔrɔ kira bɔra o fɛ kisi nɛɛma b'a ma magankaw y'u labɛn ko n'a donna an b'a faa ciden nana o taatɔ dugu dɔ la o ni kira bɛnna o ko cɛw i dogo dɛ ko magankaw labɛnnen don n'i ko i bɛ don u b'i faa dɛ u bɛ sira kan cɛpɔr n bɛ fɛ ka diinɛ d'aw ma a k'a dɔn silamɛya ti bin maa kan binganikɛla tɛ silamɛ ye mais silamɛ dɔw de ye binganikɛlaw ye alakira sallallahu alaihi wasallam cɛ kafiri dɔ de ye nin fɔ a ye ko i kɔlɔsi juguw labɛnnen don ko n'i ko i bɛ don maga u b'i fa ɔ kira ko i ti ɲɛ ma wa ko n ka mun kɛ exemple don quoi pour que kuma faamu ka nɔgɔya kulubalilakaw bɛ yen tarawelelakaw bɛ yen jirelakaw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna kabilaw kira ko sisan e tɛ taa fɔ jaralaka ninnu ye u ka ɲɛmɔgɔ ye ko n'a bɛ se ka n ladon magan wa kafiri boli sɔnna kafiri boli sɔnna an ka kira ye dɛmɛ ɲini jɔnni fɛ sisan kafiri boli sɔnna dɔn a bɛ ka jɔnni ci kafiri boli sɔnna dɔn t'a fɔ ninnu ye jaralakaw ye n'u bɛ se ka ne ladon cɛ taara a ye ci fɔ a ye ci fɔ olu ka ɲɛmɔgɔba ye o y'a sɔrɔ bonya bɛ diɲɛ kɔnɔ an karamɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na bi maa tɛ diɲɛ wuli kuma dɔn nka diɲɛ nafa bɛ ɲini ka dɔgɔya bilahi bi tɛ dɛ anw ka denmisɛnninya dama kɔnɔ fo k'i sa maa o maa b'i bangebaa bɔ i tɛ se k'i dɔgɔnin neni ko dangaden k'a to yen i tɛ sɔn k'a fɔ i dɔgɔnin dɔ ma dangaden k'i fa ɲɔgɔn to yen i b'a bila a nɔ na mun kɛra ci fɔra kabilatigi ye a y'a ka kabiladen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la a ko a bɛɛ ka banburu ta a y'a labɛn u ko mun bɛ yen a ko a y'a labɛn kabila bɛɛ taar'i labɛn ɲɔgɔnfa labɛn ye ka sɔrɔ ka na kabilatigi yɔrɔ la a ko kuresiw ka den de nana jigi sɛmɛ an na ko ninnu wulilen don ko n'a donna k'u b'a fa n y'a kalifa minɛ a ye nana ye a y'a ladon u ye kira ladon Maka a ladonnen ni hijira kɛra ni kira ye fanga sɔrɔ kafiriw k'u ti fara la u ye kɛlɛ kɛ kira ye kafiriw minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a ye kafiri jɔn caman fara ɲɔgɔn kan dugu maabaw b'a la u sirilen ka na n'u ye Madinɛ bɛɛ wulila ka deli kɛ a ko a ti sɔn a ko nka walahi ni kafiri karisa kungo man k'u bila u ti si yan Manil Farti
من المهي من الناصر من الكافي واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ baara ninnu tɔw bɛɛ kɛra cogo min na n'o ye ashura 2026 min ɲɛnamayara an fana karamɔgɔ fɛ a seyidi sherif usman madan haidara nka baara kun fɔlɔ o kɛra an karamɔgɔ ali usman haidara fɛ n'o ye badara ye ni ala sɔnna ma aw bɛna a tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'a lɔdina k'a fɔ nin kun ye an ye bamakɔ hippodrome ndolanci tɛrɛba kan ka bɛn juin kalo ma san 2026 nin kɛnɛ sanuma in a bɛ labɛn sango san jamiyatul ansardin international fadi fɛ o la an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra ala k'o minɛ ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ karamɔgɔ bɔra ka bilasiralikan minnu kɛ ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye ka san diya an na ka duwawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ si ni kɛnɛ ala k'o di a ma ala k'a ɲɛmɛ a la wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala ka chideme tenya welela sara ka jubu bomuri